Fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye ntɛnɛn ye, février kalo tile 2, san 2026. Ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Sɔgɔmada in na, an bɛna n'an da don min ye wolomasiri tabaw ye wulikajɔ min kɛ Menakakaw fɛ yen, minan minnu nana, min ye Sajo Kamara ale ka taama ka taa Moti marabolo kɔnɔna na, armée kɛlɛkɛcɛw minnu bɛ ka kalan kɛ, n'u tilara kalan na, olu ka jɔnjɔn minnu dir'u ma, fo ka taa se nin waati in na, minan minnu donna Bamakɔ ale yɛrɛ kɔnɔna na, ɲɔgɔndan kalan min bɛ kɛ yaasa ka se ka don faso ka baara la, o baaraw olu daminɛna sibiri tɛmɛnen. Yɔrɔ 8 talen don Mali kɔnɔ min ye ɲɔgɔndan in ale bɛ se ka kɛ cogo min na. O baara min kɛra Bamakɔ yan, an n'an da don o la. N'an bɔra yen sa, min ye seko ni dɔnko ye, minisiri Mamu Dafe ale ye kiimɛli kɛ ka kɛ ni sanko ye, baaraba minnu kɛra a bolo bulonba, a taara ɲɛ da o kan. Dɔngɔnɔw olu tɔgɔla don sigira kɛrɛnkɛrɛnnenya la Motikaw fɛ yen, Barima Bokum kɔnɔna na. Min ye dɔngɔnɔ denmisɛnninw ye, olu bila u fila ni dɛbɛ la. Bi an bɛna na jɛmukan kurakura dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi an ka jɛmukan kɔnɔna na, n'o ye ka kuma di denmisɛnninw ma, denmisɛnnin minnu bɛ yen bi, n'olu ye CNJ bolofaraw ye marabolo kɔnɔna na. Bi sɔgɔmada in na, maa min bɛna n'a datigɛ, o ye Narakaw ye. Seko ni dɔnko, n'o bɔra yen, farikolo ɲɛnajɛ fala ye. I y'a fɔ cogo min, Joliba ma bi don hali bi dɛ, 0-0 ni Isuma, a kɛra Bamakɔ yan. Aa, e ko Joliba niyɔrɔ tɛna dɔgɔya ko in na kosɛbɛ, parce que a tɔ ma to tile 2 ye yan. Ɔ, kuru kelen de b'ale bolo, min bɛ ɲɛfɛ kuru 10 b'o bolo, min dar'o kan kuru 6 b'o bolo. E Stade Malien, ale kɔni y'a ka kulu ɲɛmaa ye fala ye, ale ni a ka kuru 9, 8 tɛ, kuru 8 de b'a bolo sisan, parce que kunun a ye fila ni bi de kɛ Petro maaw fɛ yen. An na tila k'an da don la. Magu, ni o ye Usumani Si, Mɔkutari Usumani Si furumuso ye fala ye, Fédération malienne de taekwondo, ale bilara o ɲɛma. Ni Ala sɔnna a ma, min kɛra o kɛnɛ kan, an n'aw da aw tulo kan, a bɛ se ka faamuyali k'a la cogo min. Nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na, ka kɛɲɛ ni ntɛnɛn ye, n'o ye février kalo tile 2 ye. Ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Aw bisimila Jani ale ka kunnafoniw kɛnɛ kan. Bɛɛ lajɛlen folen kɔfɛ, bi sɔgɔmada in na, an bɛ taa Menaka. Wolomasiri tabaw, banbaanciwale ɲɔgɔnwale kɛbaa jugumanba min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma Daesh, maa 40, u ye olu bɔnɛ k'olu bila ka taa min ye général de corps d'armée Sadio Kamara ka kuma la, repos éternel la. Menaka cɛncɛnfuga kɛlɛ min ye an ka wolomasiri tabaw ni AES taw ye, k'u bɛ ka para ɲɛ kelen kɛ, min ye Musa Ag Atayɛri ye, Musa Ag Asiratumani ye, ni ale yɛrɛ ye CNT maa ye, a ye fasiri kɛ k'a ci an ma fala ye. Kɛlɛ in kɛra cogo di? Min ye AES cɛdenw ye, u taalen don bi ka t'u min ye u dagayɔrɔ sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ni Niger ale dancɛ kɔnɔna na. Kabini janvier kalo tile 25, munumunu saalo bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, u y'u bɔlɔw turu yaasa cogo min na maaw n'u bolominɛnw bɛ se ka lakana Menaka ale ni Niger dancɛ la cogo min na. O hukumu kelen kɔnɔna na, pankurun ka munumunu saalo senfɛ fala ye, sɔmi de nana k'a ma sa k'a ye k'a fɔ dugu dɔ bɛ yen, u b'a fɔ ma ko Akbar. Akabar in kɔnɔna na fala ye, min ye banbaanciwale juguyawale kɛbaaw ye, u ka munumunu saalo n'u dagayɔrɔ bɛ yen. Armée, janvier kalo tile 31, an'u ye masaranga sɔ kɛ taa la koyi fala ye, a fɛn tununnen bɛɛ lajɛlen tɛ se ka ye. Min ye banbaanciwale juguyawale kɛbaaw, n'a bɛ fɔ min ma ko Daesh fala ye, u ye 5 don fiɲɛ na k'u yɛrɛ ɲini. U bolilen kɔfɛ, ja min ye armée ka minɛnw ye, wolomasiri taba minnu sigilen don AES gun kan bi, u bɛ k'u jateminɛ k'u nɔbɔ n'u ka subahana mansinw ye yaasa se ka se ka u taayɔrɔw bɛɛ lajɛlen dɔn. O wulikajɔ de senfɛ sa, a taara ye k'a fɔ ko min ye Akabarikaw fɛ yen, u ye dogo yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ yen. O la, armée ale ye susuli ta ka ɲɛsin u ma ni pankuru ye. Maa min tun bɛ moto kan sa, 10 ɲɔgɔn na, a dɔgɔyalen Musa Agatayɛri ka, Musa Aga Siratumani ka kuma na, o de fatura o senfɛ. Nka a bɛ taa se maa 20 ɲɔgɔnna ma, min ye banbaanciwale juguyawale kɛbaaw ye, wa moto minnu tun b'u bolo, u tɛ se ka mago ɲɛ tuguni. O don kelen hukumu kɔnɔna na, dɔw fana tun kɛlen don ka katakatanin fila fa tewu taji la k'u bɛna na u dɛmɛ ni o ye. O katakatanin wo, a bolibaaw wo, minnu tun b'a sira kan, n'olu kan ka u dɛmɛ ka taa n'a ye o, armée ka pankuru ye olu fana bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu. O minɛnw tiɲɛnen min ye, miniti 30 o kɔfɛ. Armée ale ye nɔnfɔn bɔ tuguni ka taa ye k'a fɔ halisa maa minnu kun sigilen don ka taji kɔnɔ, u bɛ ka jan labɛn yaasa ka armée yɛrɛ bali a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw la. U ni armée karilen ɲɔgɔn na, maa 15 wɛrɛ burunna o kɛnɛ kan yen ka fara kɔrɔlen kan, sabula a yira k'a fɔ min ye sɔrɔdasiw ye, olu bugulen don duguma cogo min, min ye pankuruntigiw ye, o fana bɛ kibaruya d'u ma ten Menaka marabolo la. Alamisadon kɛlɛ o tɛmɛnen kɔfɛ, min ye maa kofɔlen ninnu ye, u ka minɛnw nana ban, taji t'u bolo, boliyɔrɔ t'u la. Waati min na u y'u senfa k'u b'u kunda Nizɛri kan, o y'a sɔrɔ min ye AES wolomasiri tabaw, olu dafalen bɛ u ɲɛ ye. U kun bɔ an'u k'u bɛɛ lajɛlen ɲɔɲɔ, si ma kɔrɔ ani si ye. O de senfɛ sa, u ka kɛlɛbolo ɲɛmaa ɲɛmaa minnu tun bɛ yen, maa minnu bɛ ko ninnu sigi sen kelen kan, olu caman binna. Alamisadon kɛlɛ ka kɔn min ye nin kalo in tile 31 ye, o y'a sɔrɔ kilomɛtiri 50 min ye Menaka masurunna na, an ka wolomasiri tabaw ni AES taw faralen ɲɔgɔn kan Falayi, u ye wulikajɔ kɛ. Pankurun kɛlen don k'u dɛmɛ. Banbaanciwale ni kɛbaa fɛn fɛn tun bɛ sa, n'o bɛ munumunu salo la Daesh tɔgɔ la, k'a bɛɛ lajɛlen nɔbɔ u sigiyɔrɔ n'u dagayɔrɔw, ka taa u sɔrɔ f'u dagayɔrɔ la, min ye goni ye k'a jigin u kan. Dugu min bɛ yen n'a bɛ f'o ma sa ko Intakabat, o kɔrɔnyanfan fɛ, ka taa se Inakadewan fana, o fana fanfɛla fɛ, armée a y'u bila jagoya boli la k'u sigiyɔrɔw bɛɛ lajɛlen bila pewu. U ka minɛn minnu n'u bɛ baara kɛ n'a ye, n'u ka mɔbili minnu bɛ yen, batiriw, min ye chargeurs ni portable n'a minɛn tɔw ye, u taara k'a bɛɛ lajɛlen to. Wulikajɔ in kɛlen kɔfɛ, u ka maa minnu fana tun bɛ o fana kɛɲɛka fɛ, olu y'a lajɛ sa k'u bɛ jan da armée ɲɛ. Falayi, ja armée nana bɔ olu de kɔfɛ sa ka balakacun k'o kɛ o la. Min ye cɛden minnu tun bɛ k'u ɲɛsin kuluwo kɔnɔna in ma, olu bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na Tina Fatumata o hukumu kɔn o marabolo kɔnɔna na, u yɛrɛ nana ye k'a fɔ a tɛ tigɛ, a tɛ tugu. Falayi, u ye minɛnw wo, min ye motow wo, marafaw wo, a bɛɛ lajɛlen bilala jalamugu ni sentɛgɛ fo min ye Moritani fanfɛla la. O y'a sɔrɔ fana cɛden minnu fana tun bɛ munumunu salo la, kibaruya dir'olu ma Falayi, olu fana y'u gosi ka yɛlɛ n'u ye. Min ye banbaanciwale wale kɛbaa Daesh tɔgɔ la, Musa Aga Siratumani ka kuma na, Falayi, maa 40 ɲɔgɔn na, o de binna nin waleya ninnu senfɛ, u ni armée ale ni wolomasiri tabaw karilen ɲɔgɔn na. Min ye maa mafalenba kelen, Musa ko ko ale t'o tɔgɔ dɔn, o kɔni ye kɛlɛbolo min bɛɛ lajɛlen fɛnɛ filɛ Menaka marabolo la, ale tun b'o bɛɛ lajɛlen kunna. Wa min ye nin se min sɔrɔlen filɛ nin ye, min ye armée ka nin yɛlɛli min sɔrɔlen filɛ nin ye, Musa Aga Siratumani ko ko wa ko bi dɔw bi jɔ, kungotaw bi kɛ, misiw bɛ bɔ, baw bɛ bɔ. Wa min ye Menaka n'a marabolo n'a tɛnkudugu n'a bolomadadugu bɛɛ lajɛlen ye, min ye maaninfinw n'u bolominɛnw ye, olu ka taa ni ka seginw kun daminɛna, nka nin bɛna belebele fara a kan bi dɔgɔjɔw ka se ka kɛ. Kuma tɛ sunkalo masurunna min filɛ nin ye, maa caman magoɲɛminɛnw u bɛ ka wuli k'olu ɲini. O hukumu kelen kɔnɔna na, min ye armée yɛrɛ bataki bɔ Falayi, ko min ye Akabarikaw fɛ yen, min ye Mali ni Niger dancɛ la, wolomasiri tabaw ye wulikajɔ kɛ nin janvier kalo tile 31. A y'a to banbaanciwale ni wale kɛbaa minnu bɛ yen, n'o ye EIGS ye, k'a caman da walo k'a filenkolon ci. Wulikajɔ in kɔni sera sa ka min ye kun fɔlɔ la, mototigi maa 20 k'olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na. Katakatani min tun bɛ yen ni taji tun b'a kɔnɔ, k'o fana da walo k'o filenkolon ci. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ tuguni, armée ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka wocɛw lajɛ, minɛn min bɛ nin maa kofɔlen ninnu bolo, ka t'i tɛgɛ da a bɛɛ lajɛlen kan. Maa minnu tun bɛ sa, n'olu kun bolila kalo tile 29 o kɛlɛ ɲɛ, u taar'olu fana dɛnnen faralen sɔrɔ ɲɔgɔn kan. Tajiko k'u bɛna o mɔnɔbɔ ani ka se ka lajɛ ka minɛnw sɔrɔ cogo min na, armée ye olu fana bɛɛ lajɛlen bɔ baara la. O de senfɛ sa, kibaruyaw y'a yira k'a fɔ min ye sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɛlen, maa mafalen min bɛ yen n'o ye Abu Alikaba Isamayili ye, ale kɔni fatura janvier kalo tile 29, u ni armée ka kɛlɛ la Intakabatakaw fɛ yen, min ye Menaka ale kɔrɔnyanfan fɛ. Armée ale bɛ wulikajɔ la hali bi yɔrɔ in na, sabula maa kofɔlen Falayi, a k'a ye maa caman faa dɛ. A b'i minɛ k'i da k'i jɔ ka juru siri i ɲɛna k'i ka mugu ci la, k'a y'o kɛ maa caman de la. Min ye Abu Alikaba Isamali ye, k'a kun ɲininen don yɔrɔ caman na nin waati laban in na. Min ye Menakakaw kɛlen ka nin kibaruya mɛn, aa, k'a diyar'u ye kosɛbɛ. Bi bi in na, armée bɛ ka fo k'a tanu wulikajɔ ni cɛsiri ani baara kɛcogo ɲuman na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye nin yɔrɔ in na Falayi. Sɔgɔmada in na, an bɛ se ka min fɔ Menaka cɛncɛnfuga kɛlɛ la Mali ni Niger dancɛ la, Akabakaw fɛ yen, o de ye nin ye. Falaye, kununko k'a fɔ min ye sibiridon, an ka sofɛriw y'an wele Falaye, Kayi ani Diboli. Anw ye min faamu, ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ kura tigɛ sira in na Falaye, u ka wulikajɔ ni cɛsiri, u ka dɔ fara a kan hali bi Diboli ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ. Waleya min kɛra yen, an tɛna se ka caman fɔ a la fɔlɔ, sabula sɛgɛsɛgɛliw ni wulikajɔw bɛ sen na. Nka ka kɛɲɛ ni sofɛriw kɔni ka laseli ye, a n'an ye min sɔrɔ kɛnɛ kan yen, wolomasiri tabaw k'a lajɛ, u ka dɔ fara u ka maaw kan, u ka wulikajɔ kurakuraya yɔrɔ in, u k'a sɛgɛsɛgɛ hali bi, yaasa maaw n'u bolominɛnw ka taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Bamakɔ yan Falaye, minan kuraw olu kunbɛra n ye nin kalo in tile 31 su ye k'a dugujɛ a tile fɔlɔ la, n'o bɛnna kununko ma. Bamakɔkaw bɔra kosɛbɛ, Katikaw ani maa minnu bɛ yen kabini Kuremale kɔnɔna na Falaye ka na se Tabu ma, min ye Kalasa, Sibi, Narena, olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Falaye, maaw bɔra ka pankuru minɛn ninnu k'olu natɔ la fo ka na se Woyowayankɔ yɔrɔ la, ka tɛmɛ o fɛ ka na taa min ye Place de l'Indépendance la, ka tuuru cɛ ka yɛlɛ ka taa min ye Katikaw olu fɛ yen Falaye. Bɛɛ lajɛlen y'i ka nisɔndiya yira ni minɛn ninnu yeli la. Maaw ye foli tanu kɛ ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma, armée k'a ka dɔ fara a ka cɛsiri ni a ka timinandiya kan hali bi. Caman ko ko minɛn ninnu kɔni, tiɲɛ yɛrɛ la, hali ni maa ye, i b'a dɔn k'a fɔ ko nin sen ta ye mɔbiliw ye, ale ni minɛnw ye minnu bɛ se ka baara kɛ cɛncɛnw ale ni bɔgɔw ni faraw olu camancɛ la. Nisɔndiya barika bonyana kosɛbɛ Kati kɔnɔna na Falaye. Minɛnw ta yɔrɔ ko sa, a tɔ tora o ye, sabula a yira k'a fɔ ni minɛn ninnu nana ta, u bɛ tila ka bila ka taa kɛlɛdagaw la, baara minnu bɛ ka se ka kɛ, u ka se ka kɛ n'u ye. Kun fɔlɔ minnu kun nana kalo tɛmɛnen in, o tun ye JNIM mɔgɔw ka minɛnw ye. Min ye président yɛrɛ ye, ale yɛrɛ y'o di JNIM mɔgɔw ma, u bɛ se ka baara kɛ ni o ye cogo min na. Hukumu kelen kɔnɔna na, min ye minɛn di ye, Sajo Kamara, n'ale ye wolomasiri tabaw ka minisiri ye Falaye, juma janvier kalo tile 30, ale tun bɛ Motikaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sevare. A selen ye, a kunbɛra général de brigade min ye Dawuda, général de brigade Dawuda fɛ, n'o o ye Moti, Dawuda Danbele fɛ, n'o ye Moti gouverneur ye. Ale kɛrɛfɛ sa, wolomasiri taba ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen. Min ye chef d'état-major général de l'armée, n'o ye général de division Alu Umar Jara ye, général Umar Jara, ale tun bɛ yen. Alu Boyi, n'o ale ye armée de l'air chef d'état-major, ale fana tun bɛ yen. Min ye finitigi daw, finitigi belebeleba bɛɛ lajɛlen, u tun bɛ kɛnɛ in kan yen. Baara in kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sevare base 200 ale kɔnɔna na. Colonel Ablaye Kulubali, ni ale ye théâtre d'opération min ɲɛsinnen don Moti yɛrɛ marabolo kɛlɛdaga kuntigiya ma, ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen kan. Isa Kansa ye, n'o ye Moti yɛrɛmarakafo maire ye, olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Falaye. Sajo selen, a kɔni ye bonyamasegin kɛ gouverneur ye ka t'o fo k'o waleɲuman dɔn. O kɔfɛ sa, min ye dugutigilakaw ye, a n'olu fana masala la. Baara ninnu tɔ bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka na kɛ sa Sewarekaw yɛrɛ fɛ yen. Min ye akɛnisi ye, k'o ta k'o di wolomasiri tabaw ma, baara ni wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min, baro kɛlɛtigi y'a sɔrɔ cogo min, a fana y'a ta k'a di général min ye Boyi ma, n'o ye Boyi Jara ye, Alu Boyi Jara. Ale fana ye minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ sa k'o di a ka cɛdenw ma, baara bɛ se ka sangalamati cogo min na Moti marabolo ale kɔnɔna na. Nka Sajo, yan'a ka bɔ Falaye, ani kɛlɛkɛcɛw sigira ka baro kɛ ɛri 2, yaasa u bɛ se ka kuma cogo fi ɲɔgɔn fɛ, ɲɛŋɛ ɲɛŋɛ, bɛɛ lajɛlen k'i fɛla fɔ k'a sɔrɔ maa ma ɲɛ bɛri bɔ maa la. O baara o diyara kɛlɛkɛcɛw ye kosɛbɛ. Min ye Sevare ale kan a kɔnɔna na, k'a yira sa k'a fɔ ko nin tɛ Sajo Kamara taako fɔlɔ ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye général de corps d'armée ye, waati caman Motikaw fɛ yen, a bɛ taa yen ka taa min ye kɛlɛkɛcɛw ka t'u lajɛ, i n'a fɔ kɛlɛdagatigiw yɛrɛ bɛ a kɛ cogo min na. Sɔrɔdasiw ka kɛlɛkɛ bolofara minnu bɛ yen, n'olu bɛ baara kɛ u ka kunnafonidiko la, n'o ye DTIA maaw ni DIRPA ye Falaye, olu ye maaw sɔrɔ, maa minnu n'olu ka kalan kuncɛra pewu. Kalankuncɛ baara hukumu kɔnɔna na sa, o lajɛ kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la école de transmission ale ni information min bɛ Kati Kɔkɔkaw fɛ plateau la. Wulikajɔ in a kɛkun tun ye min ye sa, denmisɛnnin maa 500 ka se ka olu lajɔ kosɛbɛ sɔrɔdasiw ka gun kan, kunnafoni dicogo, baara kɛcogo, mugu cicogo, fo ka taa se kɛlɛ kɛcogo ma, yaasa ka kunnafoni di k'i to kɛlɛdaga kɔnɔna na, i kan ka se ka baara kɛ cogo min na. O min ye ale bolo n'a tɛgɛ bolo ni a marifaciw bɛɛ lajɛlen, o kalan o de kɛra u kunna. Nin y'a siɲɛ filanan ye sa nin baara in ka sigi sen kan. ka maaw lajɔ, maa minnu ni wolomasiri tabaw mago bɛ se olu ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafoniko ta nasira la. Soldat de deuxième classe Sebu Jabate, ale kɔni min ye DCA ta sanfɛla la sa, ale ye bɛɛ dan kuru 16 buruburu 82. Soldat de deuxième classe Isa Danbele, ale kɛra filanan ye. Sabanan, o kɛra soldat de deuxième classe Agali Diko ye. Min ye DIRPA fanfɛ sa, Usumani Bagayogo, ale ye bɛɛ lajɛlen da, ale ta kɛra kuru kɛra 19 ye. Maa min dara don ale ka sa, o kɛra min ye soldat de deuxième classe Fatu Fane, ale kɛra o ye. Tande Mungoro, ale kɛra sabanan ye. Ninnu bɛɛ lajɛlen ka jɔnjɔnw dir'u ma kɛnɛ kan ye. Min ye colonel Ali Togo ni ale yɛrɛ ye commandant ye ekɔli in hukumu kɔnɔna na, wolomasiri tabaw ka gun kan. Falaye, Tumutukaw fana fɛ yen, kalanden kuraw bɔra. Kalanden minnu bɛ sa, n'olu ye sɔrɔdasiya kalan min kɛ, n'a bɛ f'o ma ko BA1 ni BA2, o fila bɛɛ lajɛlen, muso fila tun bɛ o kalansen in na, maa 26. Janvier kalo tile 30 sa, min ye Cheikh camp fort Cheikh Sidibeka ye, ale kɔnɔna na Tɔnbɔkutu, kalankuncɛ baara in kɛra yen. Secteur 3 ɲɛmaa dugukoloko la sa, n'o ye silencieux ye, Seyidu Basiru Ɲagandu, ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan yen. Silencieux kɛrɛfɛ sa, min ye kɛlɛdagatigi fɛn fɛn bɛ bi bi in na Tumutu marabolo kɔnɔna na, a bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen. Kalanden 26 in, BA1 ni BA2, olu tun ye maa 26 ye. Min ye BA2 sa, BA1 sa, o tun ye maa 80 ye. U bɛɛ lajɛlen y'u ka kalankuncɛ sɛbɛnw sɔrɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa, lajoli muguci, min ye magɛnw ye, ka se ka sɔrɔdasiya yɛrɛ don u la kosɛbɛ, k'u lakunu, k'u bila kɛnɛ la, o baara o kɛl'u kunna. Kɛlɛ in ale ni kɛlɛdege in baara kɛra min ye Mali marabolo min bɛ sɔrɔdasi gun kan, n'a bɛ f'o ma ko cinquième région militaire, o ɲɛmaa min bɛ kalanko kunna sa, n'o o ye Abdelkader Jara ye, ale kɔni y'a yira sa ko nin kalan bɛ kɛ de ka dɔ fara u ka dɔnniya kan, k'u la faamuya waleya ni ko minnu bɛ senna bi ka ɲɛsin jamana ma, u bɛ se k'olu kunbɛn cogo min. A ye foli tanu ta ka ɲɛsin maaw ma, maa minnu ye nin baara in kɛ, ka kalan kɛ. Kalanden ninnu de fana, k'u fana fo u ka wulikajɔ ni timinandiya la. Falaye, ee, k'u taar'u fili kungokolo fantanbada kɔnɔ, k'u ka segin ka na Tumutu. Falaye, a ɛɛ, u ka n'o k'anw na dɛ. Basiru, n'anw taara, anw ta kɛ kan kɔnɔna ye, i b'anw bila k'a kogo kɔfɛ, an bɛ kogo ta ka don, an bɛ taa sɔrɔ dumuni na, an bɛ dumuni kɛ, an bɛ taa so. N tɛ ka taa an fili bɛri ninnu fanfɛla la. Falaye, k'an ka na i ɲɛ sirilen, k'i ka marifa mɔnte, ka ji bidɔn tilancɛ d'i ma, awa bidɔn tilancɛ, k'i ka tile kɛ n'o ye kungo kɔnɔ, i ka tila ka na n'a tɔ ye, a ko ma nɔgɔn dɛ. Kalan bɛ kuncɛlen sa, min ye Tumutu ɲɛmaaw ye, u ye foli tanu ta ka ɲɛsin denmisɛnw ma. Falaye, maa ma colo kabini a daminɛna, min ye maa ma sira bila, maa ma fɔ mankɛnɛ, bɛɛ lajɛlen sɔnna ka kalan in kɛ. Ninnu kɔfɛ sa, u y'a yira sa k'u bɛna na dɔwɛrɛw ta tuguni, sabula kɛlɛ taabolo falennen don cogo min na, fo min ye sɔrɔdasiw fana ye, u fana k'u dabolo falen. An ka wolomasiri tabaw, olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɔnɔna na. Falaye, AES ɲɛmaa, n'o ye kapitɛni Ibrahim Traoré, n'ale bɛ perezidanya la bi, waleya min tara ka ɲɛsin Niger ma, a y'a kɔn janvier kalo tile 31 bataki la, bataki min n'o o bɔra, n'ale yɛrɛ y'a fa siri. A ko nin kɔni ye binkanni ni jitɔya wulikajɔ ye ka ɲɛsin olu teri n'u u balima n'u sinjiw ma, n'o ye Nizɛrikaw ye. Ko waleya in, ko AES b'a bila janfa ni namara ani kumasuli o minɛn de kɔnɔna na. Min ye wolomasiri tabaw ka dagayɔrɔ min bɛ yen, n'o ye base 101 ye Ɲame, pankurujigi kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Amani Jori la, ko ka taa bin o kan kɔni, ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kɔni ko kɔni o ye waleya min ye, k'o dɔnnen don, ko maa si fiyennen tɛ bi k'a dɔn k'a fɔ ko ko min bɛ sen na, ko nin waleya in ka taa bin nin yɔrɔ ninnu na, minɛn minnu bɛ ka taa bin olu kan, dugudenw k'olu mago sa, ka pankurukow ni fɛnw ɲaami, ko bɛɛ lajɛlen kan k'a dɔn k'a fɔ ko maa minnu bɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, ko AES ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, u na wuli ka jɔ kɛ k'u bolo fara ɲɔgɔn kan, i n'a fɔ u bɛ ka baara kɛ cogo min na, basigi ni lafiya ka don saheli jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Wa k'u b'a fɔ maaw ɲɛna fana, AES a tɛna na i da tuguni maa ka taama kan koyi, k'o banna pewu. Kapitɛni Ibrahim ko sa ko olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw, maa maa bɛ n'i b'a fɛ k'u dafiri, i k'a bila i kunna k'a fɔ k'olu fana bɛna na wulikajɔ ni cɛsiri kɛ taasiraw fɛ, yaasa cogo min na u ka jamanaw bɛ se ka bɔ nin degun ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na cogo min na. Kapitɛni Ibrahim Traoré, min ye AES a ɲɛmaaya bɛ ale de bolo bi. Falaye, an bɛ t'e fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni kibaruya tɔw ye. Ayiwa Falaye, an bɛ segin ka na Bama Ɲare, min ye Bamakɔ Sudan Ɲare ɲɔgɔndan, maa 43,104, olu de bɛ ka baara ɲini Falaye, ka se ka don faso ale ka baara kɛ hukumu kɔnɔna na, yaasa o ka se ka kɛ sa. Ɲɔgɔndan de kɛra. Ɲɔgɔndan min bɛ sen na, n'o baaraw daminɛna sibiridon janvier kalo tile 31, Bamakɔ lycée Askiya ale taara ka se ka baara in kɛ yen. Minisiri min bɛ baarako kunna, n'o ye Fasun ye, a ko ko nin ɲɔgɔndan min labɛnnen filɛ nin ye Falaye, ko salonko ta don han, san 2025 ɲɔgɔndan don. A kɛkun ye sa ka se ka maaw ta bi, maa minnu bɛ yen n'olu bɛna se ka baara kɛ faso yɛrɛ ka cakɛdaw la. Maa min tun b'a kɛrɛfɛ sa, minisiri min bɛ sɛnɛko kunna, ale ni minisiri min bɛ sigida lakana ni yiriwali kuntalajan kunna Falaye, ka taa se kalan minisiri ale ma, ninnu bɛɛ lajɛlen nana sa ka na min ye Fasun ale dɛmɛ nin baara in na. A yirala sa ko Bamakɔ kɔni, maa 1656, olu de bɛ ɲɔgɔndan na Bamakɔ kɔnɔna na. Ɲɔgɔndan yɔrɔ fila dilannen don Bamakɔ. Min ye lycée Askiya ye, o bɛ yen sɛnɛko ta na sira fɛ, ani génie, olu bɛ k'o baaraw kɛ, ani eaux et forêts. Lycée Baminata Jalo ale kɔni bɛ sa, vétérinaire ani ingénieur ni maa minnu bɛ baganmara baaraw kɛ, olu bɛ o kɔnɔna na. Ni ye tile 6 ɲɔgɔndan in na sa Falaye, maa 43,104, olu de kɔni tilalen don marabolow ni ɲɔgɔn cɛ. Kayi b'o o la, Sikaso, Segu, Moti, Gawo ani Bamako. Min ye Bamako de sa, e ko ale de jama man ca ni bɛɛ lajɛlen ta sa, ale ni Gawo, olu bɛ taa se maa 306 ma. Min ye kɛmɛ kɛmɛ sarada la, o bɛ bɛn 70 ma. Min ye jɔyɔrɔ min kan ka ɲini sa Falaye, 824 ti ba 40 yɛrɛ kɔni a pati sakana 40,300 ani kɛmɛ ni dɔrɔmɛ naani, o maa de bɛ k'a ɲini. Jɔyɔrɔ 824, o de bɛ Falaye. Min ye baara boloda 42, a tilannen n'olu cɛ, maa ma falen, maa 120, o de bɛ ka ɲini, n'o ye spécialiste ye. O la sa, minisiri min bɛ baarako kunna, a ko k'a b'a ɲini denmisɛnninw fɛ u ka sɛbɛ bolo ta, sabula ɲɔgɔndan in, u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sa sonyɛni kana ye a ko la, yaasa u ka se ka kɛ sa saki wo, bololaminɛ wɛrɛ wo, maa si tɛ don n'o ye ɲɔgɔndan kɛnɛ in ale kɔnɔna na. A y'a yira fana, maa minnu fana bɛ ka lakɔlɔsili kɛ, u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sa sonyɛli ani namara kana ye ko in na. Denbaw k'u ye olu fana lafaamuya kosɛbɛ, yaasa u kana na nin yɔrɔ ninnu na ka bɔ ko bɛna karamɔgɔ ninnu kɛrɛfɛ tuguni ko ka baara wɛrɛ kɛ, o bɛ dɔ bɔ ale namara ni a yuruguyurugu la. Halisa Bamakɔ kɔnɔna na Falaye, min ye dɔgɔkun kelen min kun sigira sen kan numérique tɔgɔ la, minisiri n'o ye an yɛrɛ ka minisiri Alihamudu Agi Iliyɛni, baaraw kuncɛra, laɲini belebelebaw kɛra. Tiɲɛ don, min ye denmisɛnninlakaw ye, olu ye ɲɔgɔndanw kɛ subahana mansin bɛ se ka baara minnu sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Nka sen in, Mali ye soba dayɛlɛ Falaye, soba min n'o bɛna dɔ fara an ka baaraw kɛcogo kan. Min ye Mali yɛrɛ ka bɔlɔlɔ sira fɛ baara bɛ kɛ ni fɛn fɛn Falaye, a marayɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen n'a tɛ taa fan wɛrɛ fɛ tuguni, ko o de kɛnɛ sigilen filɛ nin ye, n'o o centre data center ye. Ko nin kɔni, nin y'a jɔyɔrɔ sabanan ye min ɲɔgɔnna ka dɔgɔ kosɛbɛ. Ko b'a yira sa k'a fɔ ko Mali a ye para ɲɛ kelen kɛ bi ka taa a ka wulikajɔ ni cɛsiri la min ye bɔlɔlɔko ta nasira fɛ. Wa min ye Mali yɛrɛ kɔnɔna Falaye, ko jamana ɲɛmɔgɔ ka laɲini ye min ye, baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka na bɔlɔlɔ sira fɛ, n'o ye digitalisation ye, k'o sigi sen kan yaasa dɔ ka bɔ yuruguyurugu ani namara ni wari minɛli la bolo la ye. Falaye, denmisɛnninw minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ u yɛrɛ ye, kɛnyɛrɛye baarakɛlaw, olu tun ka jɔnjɔn dɔ sigilen don sen kan, nka a tun bɛ bɔ Mali télévision soba la. Baara kuncɛra sibiridon min ye janvier kalo tile 31 ye, patronat siège la. Sentinelle du Sud, n'o ye jɛkulu ye min ye fɛn sigi sen kan, Yeli Madi Konate, ale de y'o ɲɛmaa ye, ani arajo Mali de jɛra ka baara in kɛ. Min ye Maju Sɛnpara, a ko denfaya tun bɛ ale bolo. Famara Berete, a tun b'a kɛnɛ kan. Jamana yiriwali tɛ taa kɛnyɛrɛye kɔ, janko ka ɲɛsin sifinnakaw ni musow ma. O hakilina de kɔnɔ, kulu min bɛ yen ko Sentinelle Sud, Yelimadi Konate n'a ka jamaw, o ni ORTM ka boloɲɔgɔnma kɔnɔ, u ye jɛmukan sigi kɛnyɛrɛye kan, jɛmukan mun bɛ a tako sabanan na, n'u bɛ kɛnyɛrɛ tigilamaw wele ka olu bila ɲɔgɔn dan na, tako sabanan mun na n'u y'u sinsin kosɛbɛ an ka sɛnɛfɛnw bayɛlɛmali ma. Ɲɔgɔndan kɔfɛ, maa mun ye jɔyɔrɔ gale sɔrɔ, donbolo bɛ d'u ma yaasa u ka t'u ka baaradaw yiriwa. Bon, hakilina nana a bɛ san dama dama bɔ. An ye siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ kɛ en 2012. Donc an tun bɛ fɛ ka télé-réalité dɔ de kɛ ka jeunes inspirer, donc an kɛ l'entrepreneur. Donc émission ye mun ye? An bɛ jeunes dɔ de fara ɲɔgɔn kan, u bɛ groupe fila kɛ et puis an b'u bila mission na. Donc chaque mission, dɔ bɛ éliminer fo ka to finaliste la. Donc n'u bɛ gagner, u bɛ prix sɔrɔ ani dɛmɛ fɛnɛ b'u bɛ da kan pour que ka se ka entreprise créer. Laɲini ye mun ye? Ka yira jeune na ko l'entrepreneuriat, c'est très important. C'est vrai que État, jamana bɛ fɛ ka mɔgɔw dɛmɛ, u bɛ emploi créer, mais jamana bɛɛ la, État kelen tɛ se ka baara di bɛɛ ma. Donc fo mɔgɔ de ka entrepreneuriat kɛ, fo mɔgɔ de ka création sɔrɔ, ka idée sɔrɔ. Donc c'est pour ka courage di mɔgɔ ma. Candidature tun ka ca ni mɔgɔ 100, mais an ye mɔgɔ 12 de ta pour cette émission. Maintenant, finaliste kɛra mɔgɔ fila ye. Bon, u bɛna miliyɔn 1 sɔrɔ, mais n y'a fɔ cogo min na, ka fara miliyɔn 1 in kan, an bɛn'u dɛmɛ u ka communication na, an bɛn'u dɛmɛ k'u ka compagnie créer, an bɛn'u dɛmɛ ka conseil caman sɔrɔ pour que u ka entreprise ka kɛ succès ba ye. Kɛnyɛrɛye jɛmukan tako sabanan ye, maa mun ye saraba cɛ, o ye musolaka kelen ye mun kun b'a kɔnɔ ka sabu kɛ a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔw, a n'a bɛ ka baara mun kɛ bayɛlɛmali ani cikɛko yiriwali sira fɛ an ka jamana kɔnɔ. Musolaka in y'a ka sewa yɛrɛ ka ɲɛsin hakilina in ma ko ni donbolo bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara a ka baara bonya kan ni k'a dɛmɛ ka cakɛda yiriwali siraw bɔ. Ne ye jɔyɔrɔ fɔlɔ min sɔrɔ, émission tun bɛ min kan, a tun bɛ agro business de kan. Agro business ye mun de ye? Agro business ye an baarala fɛnw de ye. C'est comme sɛnɛ b'a la, sɛnɛ b'a la, bagan mara b'a la, sɛ mara b'a la, jɛgɛ mara b'a la, bayɛlɛmali b'a la. O bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, olu de ye agro business ye. Donc ne fana ka bayɛlɛmali ni n ka sɛ mara, donc olu, hali ne bɛ safunɛ min baara, o bɛɛ ye an ka yiridenw tulu bɔlen de ye. Donc a bɛɛ bɛ agro business kɔnɔ. A bɛna n dɛmɛ k'an ka baarada bonya kosɛbɛ. Sentinelle Sud mɔgɔw, vraiment, n bɛ foliba lase Yeli n'a ka a ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen. U camanba de bɛ yen. Donc vraiment, n b'u fo kosɛbɛ kosɛbɛ nin initiative talen, nin hakilina talen kama, bari a b'a to kɛnyɛrɛye baarakɛla minnu bɛ yen nɔ, u caman bɛna don nata la ka na postuler nin na. A bɛ i bɛ taa ɲɛ sɔrɔ wa, musaka fana bɛ yen nɔ. Seba mun tɔmɔna jɛmukan tako sabanan in kɔnɔ, a ma kɛ kun fɛ. Jalatigɛbagaw ni olu ye juryw ye, u ye sɛgɛsɛgɛli ni tɛntɛn cogo ɲuman de kɛ u ka kɔrɔfɔw la ka kandidaw bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw n'u ka porozɛw ye, k'u ta k'u lajɛ, k'u lamɛn ani jɛmukanw kɔnɔ. O de kɔfɛ, sugandili sɔrɔla ka kɛ. Abu Bagayogo ani Rebeka, olu nana sɔrɔ final la. Olu de tun ye groupe kelen, u ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se, mais en laban laban, an sera ka jateminɛ jumɛn kɛ u fila ni ɲɔgɔn cɛ? Parce que Rebeka bɛ baara kɛ an ka sumanw de kan. Donc an dun bɛ jamana min na, an kan k'an ka dun ka fa sabati, k'a sabati ka ɲa ni an yɛrɛ ka balofɛnw ye. A ye wale wɛrɛw yira, an bɛ dumuni wɛrɛw labɔ jamana wɛrɛw la ka na yan, ka sɔrɔ olu dumuniw bɛ se ka bayɛlɛma ni an yɛrɛ ka sumanw ye, ka sɔrɔ a ma kɛ ko gɛlɛn ye, ka sɔrɔ dun ka fa ka sabati abada abada. An ka laɲini de y'o ye an ka Mali in kɔnɔna la, an yɛrɛ ka se ka an yɛrɛ balo n'an yɛrɛ ka sɛnɛkɛfɛnw ye. An b'a yɔrɔ la k'a fɔ kɛnyɛrɛye jɛmukan tako sabanan mun n'a denfaya tun bɛ an ka jagokɛlaw tɔgɔla soba ɲɛmaa bolo, Maju Senpara, a kɛra yɔrɔ ye kɛnyɛrɛye tigilama caman nana ka t'u ka hakilinaw ɲɛfɔ. U tɛmɛna sira ni sira mun fɛ yaasa ka ladilikanw caman di ani ka sira yira sifinnakaw la minnu bɛ ka baara kɛ kɛnyɛrɛye siraw kɔnɔna la. Fala ye, an n'a to denmisɛnninw kunda hali bi. Conseil national de la jeunesse, n'o ye CNJ Mali ye, ko ka kuma di a bolofaraw bɛɛ lajɛlen ma. Fala ye, CNJ yɛrɛ, a jɔyɔrɔ ye mun ye u ka sigidaw la? N'a ye mun kɛ, denmisɛnw bɛ se ka taa ɲɛ min ye bi sɔgɔmada na, ka se ka o dayɛlɛ an ka jɛmukan kɔnɔna na sa. An bɛ taa Nara, olu ka maa min bɛ yen n'o ye dankan ye, Moribo Keyita, an y'ale de sɔrɔ bi sɔgɔmada in na. An ka jɛ k'ale lamɛn. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn, Kasim, ka maa minnu tulo b'an na nin waati na, ka bɛɛ lajɛlen fo. Ne tɔgɔ ye Modibo Keyita, Mali ka sitɔn min bɛ Nara marabolo kɔnɔ, o ɲɛmaa dankan in ye ne, a bɛ fɔ o ma nanzarakan na ko premier vice président. Nka yann'o cɛ, n tun ye marabolo ɲɛmaa, sifinw ka ɲɛmaa fɔlɔ ye. I n'a fɔ kalafili tɛmɛnenw na, n tun ye kalafili fɛn min jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sifinw tɔgɔ la soba a ɲɛmaaya ɲini cogoya min na. Nka bi, Ala ye jɔyɔrɔ min kalifa an na tɔn in kɔnɔna na, o ye premier vice président ye bureau régional la Nara. N'i ye anw ɲininka, an b'a fɔ k'a fɔ CNJ nafa tɛ se ka fɔ ka ban. Ni sifinw y'a faamuya k'a fɔ baarakɛminɛn don, minɛn min bɛ se ka u ka sigida yiriwa, minɛn min bɛ se ka to sifinw yɛrɛ bɛ se ka labɛn k'u ɲɛsin jamana baaraw ma don n'a nataw la. Donc o b'a yira k'a fɔ jɛkulu don, jɛkulu min ni a nafa ka bon kosɛbɛ. Ɔ sabula jɛkulu in bɛ kɛ sababu ye ka fɛn min ye an balakaw, fo ka taa se an ka marabaa minnu bɛ jamanaw kɔnɔna na. Ka se ka baara nɔgɔya olu bolo, u ka mara baaraw ka se k'o bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Ɔ, min ye dugu yiriwa baaraw ye, ka se ka u sen don olu yɛrɛ fana na walasa dugu bɛ se ka yiriwa. CNJ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ, sabula denmisɛn jɛkulu bɛɛ lajɛlen tɔgɔla so don, wa ale jɔyɔrɔ ka bon dugu yiriwa la, ka sababu kɛ dugu baara bɛɛ lajɛlen kɛba ye sifilakaw ye. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cogo min, maakɔrɔbaw bɛ na ni hakilinaw ye, nka waleyaba o ye sifinnakaw ye. Donc o b'a yira k'a fɔ dugu yiriwa sira foyi de tɛ yen nɔ min tɛ tɛmɛ sifinnakaw olu ka sira kan. Donc u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ, CNJ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ n'a faamuna sifinnakaw fɛ. Ayiwa, bi Nara, n'i ye Nara fɔ, i b'a fɔ fana ko min ye marabolo kura don, sabula a ka régionya opérationnalisation kɛra a ma mɛn kosɛbɛ ten. Denmisɛnw yɛrɛ bɛ mun yɛrɛ de ɲini mun fɛ bi kosɛbɛ Nara mara la? Denmisɛnw b'a fɛ mun yɛrɛ de ka kɛ u ye bi Nara mara la, u yɛrɛ ka se k'u ka yiriwali baaraw sɔrɔ, ka se ka mago ɲɛ u yɛrɛ ye? Kasimu, bi denmisɛnw bɛ min fɛ Nara mara la, maakɔrɔbaw b'o fɛ, musow b'o fɛ, cɛw b'o fɛ. O fɔlɔ, o ye jumɛn ye? O ye Nara sirako yɛrɛ ka se ka sigi sen kan, sabu bɛɛ lajɛlen b'a kalama, a baaraw daminɛna a bɛ waati jan bɔ, nka a jɔlen don a bɛ san damadɔni bɔ. O ka sababu kɛ gɛlɛya camanw ye, waati ka gɛlɛn jamana ma. Nka Nara sifilakaw mago bɛ min na kosɛbɛ kosɛbɛ bi, o ye o sira ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na. O kɔfɛ, ni o bɔra yen, sifilakaw bɛ se ka u yɛrɛ bɔ i n'a fɔ chômage la cogoya min. Dɔ wɛrɛ tɛ, a ma fɔ k'i ka jamana den bɛɛ ta k'a don baara la. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cogo min, bɛɛ tɛ se ka kɛ fonctionnaire ye. Nka n'i ye denmisɛnw, n'i donna u n'u hakiliw cɛ k'u bilasira, k'a yir'u la k'a fɔ u ka siniɲɛsigi bɛ sɔrɔ fɛn min na, o ye baara ye. O baara tɛ dɔwɛrɛ ye, baara minnu n'an b'olu wele ko bolomafɛn baaraw, i n'a fɔ embouchiw n'a ɲɔgɔnnaw. Sabula n'i ye Nara yɛrɛ ta k'a lajɛ bi, Nara ye baganmara jamana ye. Kasimu, Nara baganmara, ni a kɛra ka ɲɛ, a bɛ se ka Mali ni farafinna jamanaw caman ta baganko la. Ɔ, donc o ye yɔrɔ min ni a denmisɛnw ka kan ka degi bagan maracogow la, n'o an b'a fɔ olu ma ko formation. Nara sifilakaw mago b'o la kosɛbɛ. N'i ye embouche bila, embouche bolofaraw ka ca, saga, saga, o ye baganw ni misiw ni ainsi de suite. Mais hali an ka kɔnɔ ninnu, kamiw n'a ɲɔgɔnna ninnu, bi an y'a exemple yɛrɛ ye, Nara jeunesse président min yɛrɛ bɛ yen nɔ, ale a tun bɛ kami mara de kɛ. Kabini a b'a kɛ kamiden 40, den 50, bi a bɛ kamiden 2400 na. Wa a kɛn bɛ ka kɛ sababu ye ka sifinnaka caman ta k'o bila a ka baara yɔrɔ la, minnu b'u fɛn sɔrɔ a la. Donc o n'a ɲɔgɔnna waleya ninnu, Nara sifinnakaw mago bɛ olu de la kosɛbɛ kosɛbɛ bi, ka se k'u degi métierw la, u bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo min, k'u ka denbayaw ta ni k'u ka duguw ta. Ɔ, o bɛ fara sira o laɲini kan. Ayiwa, wele jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin ɲɛmaa ma, yaasa nin dɔw bɛ se ka lasabati cogo min? An b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ hali bi n'a ka bi, u ye caman kɛ, wa u bɛ ka caman kɛ, sabula dun ka fa siraw fɛ, u bɛ ka caman kɛ. Dɛmɛw bɛ kɛ san o san. An yɛrɛ bɛ marabolo ɲɛmaaw fo u la. San o san, u b'an dɛmɛ o la, hali an ka se ka dɛmɛ don ka ɲɛsin yatimɛdenw n'a ɲɔgɔnnaw ma marabolo kɔnɔ. Nka min ye walasa badabada dɛmɛ o ka sɛmɛntiya, fo sifilakaw ka se ka bolominɛ yɔrɔw sɔrɔ. Donc an bɛ min ɲini jamana marabaaw fɛ, o ye formation ka kɛ o hukumu kɔnɔnaw la. O de bɛ se ka kɛ sababu ye ka an dɛmɛ ka an bɔ nɔgɔ la. Sabula i b'a fɔ ko i bɛ maa dɔ degi citoyenneté la, jamanadenya la, nka f'a k'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ yɛrɛ fana a bɛ se a yɛrɛ kɔrɔ, o bɛ dɔ fara a ka jamanadenya kan kosɛbɛ. Nka maa min tɛ se ka dɔrɔmɛ yɛlɛma k'a kɛ 2 ye, maa min ni i k'a dɔn i ma baara yira a la, i ma foyi wɛrɛ yira a la, fo n'a kɛra i k'a dɔn sigi ka kumaw ye minnu nafa tɛ minnu na, ni dɔw b'a fɔ ma nanzarakan na ko folklore, nafa t'o la. Bi an bɛ yɔrɔ min na, jamana in yɛrɛ bɛɛ, Nara yɛrɛ kelen tɛ, Mali sifilakaw mago yɛrɛ tɛ o fɛn ninnu dɔw la bi. An mago bɛ fɛn min na dɔrɔn, o ye formation professionnelle ye, ka an degi baaraw la, an ka se ka an yɛrɛ ta, sabula jamana tɛ se ka baara di bɛɛ ma. An b'o laɲini de kɛ. N'an bɔra Nara, an bɛna Bamakɔ fala ye. Sango o tun ye seko ni dɔnko san ye, min ye baara minnu kɛra o kɔnɔna, ka se ka ɲɛfɔli k'o la. Minisiri Mamu Dafe, ale ye barosigi kɛ. Nfamara Berete tun bɛ a ko kɛnɛ kan. A yirala sa k'a fɔ fala ye ko baara bolodalen ninnu cayara kosɛbɛ. Min ye minisiri yɛrɛ ye, a ko ko a kɛra i n'a fɔ u ye yiri turu. Ɔ, yiri bɛna na falen ɲin, a bɛna na mun ni mun di? Baara minnu fana sigira sen kan seko ni dɔnko tigilamaw fɛ, olu fɛnw caman ma se ka ye maaw bolo, wa olu dɔw fana bɛ u banna pewu. Kɛnɛw kan ka sigi, maaw bɛ se k'u ye, san kelen ma labɔli kɛ. Jamana ɲɛmaaw ko k'u ka tɛmɛ ni a ye. Mamu Dafe ko yan'o cɛ, min kɛra, u ko o kiimɛli kɛ. Nfamara ye min sɔrɔ, an ka jɛ k'o filɛ. San 2025 seko ni dɔnko san lamagaw bonyana kosɛbɛ an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Maa o maa bɛ seko ni dɔnko duba kɔnɔ, bololabaarakɛlaw, artisi suguya bɛɛ lajɛlen, maa minnu bɛ yɔrɔ salen kow, tourisme o kunna. Ani lotoliko maaw bɛɛ lajɛlen ye cɛsiri ni wulikajɔw bonya. O siratigɛ de la, ni kunnafoni kɛnɛ sigira an ka jamana seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe fɛ, ka t'i da don san in baara kumaba n'a kumabaw la, ni ka maaw fo fɛn fɛn wulikajɔ kɛ seko ni dɔnko san kɔnɔ. Jamanakuntigi kelen ka san di seko ni dɔnko ma k'a fɔ k'an ka baara kɛ. N'a fɔra seko ni dɔnko, cakɛda kelen tɛ, gouvernement cakɛda bɛɛ don, parce que n'i y'a mɛn ko seko ni dɔnko, hakili de ko don. Foyi tɛ se ka kɛ diɲɛlatigɛ la ni hakili tɛ. Fɛn bɛ se maaya ma, o ye hakili ye, o ye seko ni dɔnko ye. Donc an jɛnna ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ, jamanakuntigi ka yamaruya n'a ka bonya kɔnɔ, a n'a ka hakilina kɔnɔ, minisiri Gale ka dɛmɛ n'a ka an jukɔrɔma dondoli la, ani Mali cɛ minisiri bɛɛ ye bolo fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ kɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ, an ni acteurs artistes ni artisans ani acteurs culturels, an n'u jɛra ka baara kɛ. N'i ye baara in ɲalen ta, baara in kɛra faso ko de, bɛɛ de wulila ko mɔgɔ kelen. N'i y'a jateminɛ, kuma in fɔra don min na ani bi cɛ, ka taa Tɔnbɔkutu, Menaka, Bila, Kayi, fo ka taa Ɲɔrɔ du Sahel, bɛɛ wulila. Mɔgɔw y'u ka projetw kɛ, u yɛrɛ y'u ka projet, u y'a wari b'u yɛrɛ kun k'a kɛ. I bɛ fɛn fɛn ye télévision na sufɛ, a caman wari tɛ bɔ ministère kun dɛ. Mɔgɔw yɛrɛ de wulila fasoden ɲuman la. Anw b'an faso fɛ, an b'an danbe fɛ, anw sɔnna président ka, jamanakuntigi ka nin kuma in ma, an ka segin an yɛrɛ ma, parce que a y'a sɔrɔ dutigi caman tɔɔrɔlen don. An bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Maliko bɛ yɔrɔ min na bi, Maliko yɛrɛ dɔrɔn tɛ, diɲɛ de ɲagaminen don. Diɲɛ ɲagami kɛra sababu ye ka an ka duguw ɲagami, parce que diɲɛ duguw sirilen don ɲɔgɔn na cogo dɔ la. Donc o la, fo bɛɛ ka fɛɛrɛ de tigɛ pour que i bɛ se k'i ka jamana lakana cogo min na. Lakanani fɔlɔ min ye, an ka danbe n'an ka tabiyaw don ba la, an ka ɲɔgɔn minɛ, an ka hakilinaw kɛ kelen ye. Ne hakili la, seko ni dɔnko san a y'o kɛra belebeleba ye. Donc a kɛra sababu ye, an ye kalanso sigi ekɔlisow la, an y'a sigi an ka dugu tɔgɔdaw la, an ye karamɔgɔbaw wele u ye. Tuma bɛɛ i b'a ye télé la, i bɛ karamɔgɔw ni denmisɛnninw ye, i bɛ ko karamɔgɔw ye. An ye kan fana don ba la, an ye baara kɛ kan kan. Donc an ye baara kɛ fɛn caman kan, an ye sigida ɲɛta, an ye projetw caman sigi min bɛ se kɛ sababu ye ka mɔgɔw dɛmɛ sigida la. Artisanat taabolo b'o la, parce que an y'a ye ni baara dira mɔgɔw ma, a bɛ mɔgɔw to u bɛ wuli ka jɔ. Donc an y'o baara de daminɛ ɲinan. Ni Ala sɔnna ma, an bɛna dɔ fara ko kan n'an b'a wele ko sigida ɲɛta. An ye projet caman kɛ. An ko Maliden kura, parce que Maliden kura a tɛ se ka taa fo malidenw ka kalan, fo an b'a fɔ tubabukan na talent, fo u seko ni dɔnko ka bonya, u ka faamuyali ka bonya, parce que n'i y'a ye dɔ bɛ dɔ mara, c'est que dɔ ka faamuyali de ka bon ni dɔ ta ye. O donc jamanakuntigi y'a yira, pour que Mali kura ko ka sabati, fo ka Maliden kura de bila hakili la ani dusukun na. Dusukun ye mun ye? Jamana hinɛ ka k'a la, a ka jamana ko faamu, a ka jamana danbe dɔn, ale yɛrɛ min y'a ko dɔn, a ka kɛ sababu ye ka kɛ ka na ni bɛn ye jamana kɔnɔ, ani hakili ni kunkolo la, ani a bɛ fɔ ko esprit, pour que ni kalanw kɛra, Maliden kura kan ka kɛ Mali ye, Maliden ye min kalannen don, min bɛ kodɔn. Parce que n'i y'a ye, jamanaw bɛ ɲɔgɔn na de, mais sababu fana caman bɛ yen sisan min bɛ se k'a to Mali kura bɛ taa ɲɛ yɔrɔ jan, an bɛ se ka tɛmɛ farajɛ jamana caman kan. Parce que n'i y'a jateminɛ sisan, min bɛ yen ko intelligence artificielle, ale ka teli kosɛbɛ, internet ko o ka teli kosɛbɛ. Donc sira caman bɛ yen bi, n'an y'a don ba la an ka denmisɛnninw na, a bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔ sira yiriwa ka sabati, parce que tant que o ma kɛ, an tɛ lafiya, parce que jamana ka taaɲɛ b'o de bolo. O sisigilen bɛ mun kan? Baara sigilen bɛ baara de kan. N'i tun y'a jateminɛ fɔlɔ fɛ, an ka dugu la, an ka cɛkɔrɔbaw, u bɛ waso ni baara de ye. I m'a ye, Mali emblème tun ye ciwara de ye. Sɛnɛkɛla min bɛ ka sɛnɛkɛla ka bon ni bɛɛ ye, min bɛ se sɛnɛ la ka tɛmɛ bɛɛ kan, o ye mun ye? O ye dusu ani baara ani baara kɛko ɲuman. Ne hakili la, jamanakuntigi ka nin welewelekan in y'o de ye. An ka sigi o dusu de ma, baara kɛli a n'a kɛko ɲuman, o de b'a to Mali kura bɛ sabati. N'o ma kɛ, Mali kura tɛ sabati dɛ. K'a fɔ de an bɛ sigi, a faso bɛna joli d'a ma, faso bɛna mun k'an ye, a bɛna fo bɛɛ de ka wuli i ka sigiyɔrɔ la, i bɛ se ka fɛn fɛn kɛ. An ka sigi fɔlɔ fɛ, Maliden tun ye baarakɛla de ye. An ka sigi baara ma, an ka sigi yɛrɛdɔn ma, an ka sigi an ka tabiyaw ma. Donc an y'o baara kumabaw caman de kɛ. Mais o kɔfɛ, jamanakuntigi yɛrɛ a ye kuran di artisan 300 ma. Et puis an ye an ka maakɔrɔw minnu ye koba kɛ an ka jamana na k'an danbe sinsin, n'o ye Sunjataw ni Firunw ni Bɛbɛnbaw ye, an y'olu fana ka jaw dilan u don ba la, parce que ni m'i ka ni i bɛ an bɛ bɔ yɔrɔ min na kunun, n'i m'o dɔn, i t'a yɔrɔ dɔn. Donc Seginko kuma sera, fasojɔ kuma sera, baara kuma sera, an ka wuli ka jɔ, an ka baara kɛ. Donc ne hakili la, an ye baara min kɛ, baara daminɛ de don. San kelen ka dɔgɔn, an bɛ se ka min kɛ, an y'o de kɛ. An b'a fɔ an y'a bɛɛ kɛ dɛ, parce que mɔgɔninfin baara de don, fɛn caman b'a jɛ, fɛn caman kan ka fara kan. Donc komi baara in bɛ kɛ ni bɛɛ de ka hakilina ye, ni a wagati fɛn fɛn sera, an bɛ bɛɛ wele, bɛɛ bɛ na ni hakilina ye, an b'a jɔ. Ni hakilina bɛ maliden fɛn fɛn na, ani de la culture ko la, ani jamana yɛrɛ seko ni togo taabolo la, u bɛ se ka ci bila an ma bɔlɔlɔ kan, u bɛ se ka n'an voir, an ka kuma. Bɛn kuma de sera, baara kuma de sera, kɛrɛfɛ kuma ka dabila, parce que mɔgɔw de wulilen don bi ka jɔ su ni tile pour ka jamana in jɔ. Ne hakili la, aw bɛɛ ɲɛ b'a la, binkanni min kɛlen don an na. Donc ne hakili la, ni hakili an kan ka baara kɛ. Donc vraiment, n bɛ bɛɛ fo nin baara ɲuman in na. An b'aw yɛrɛ la k'a fɔ nin kɛnɛ in kɛra hakili falen falen. Kunnafonidilaw ye ɲininkali caman kɛ seko ni dɔnko kɔnɔnakow n'a dogodogoni bɛɛ lajɛlen kan. Minisiri Mamu Dafe, a ye jaabi di kunnafonidilaw ma ka ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen na, ni ka tila k'a sɛbɛntiya k'a fɔ seko ni dɔnko ye an ka ɲɛnamaya kuma bɛɛ lajɛlen de ye. I n'a fɔ jamanakuntigi y'a fɔ cogo min na, baara bɛ to sen na yaasa k'an ka tabiya an'an seko n'an ka dɔnko y'an ka diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen sanfɛ. Ayiwa Fale, an bɛ to seko ni dɔnko kelen kɔnɔna na. Ani minisiri Mamu Dafe bɛ to ɲɔgɔn fɛ, sabula janvier kalo tile 31, bulonba n'o ye seko ni dɔnko kɛnɛba ye Jikɔrɔninkaw fɛ yen, a taara ka t'i ɲɛda yen kan. Ale ni Ifra Njayi, ale de kɛlen don ka bulonba sigi sen kan. Bulonba bɛ ɲɔgɔlɔn baara kɛ, a bɛ dɔnkili kɛ, a bɛ dɔn kɛ, farifoni, ale ni min ye cɛ caciriw ye, a b'olu bɛɛ lajɛlen kɛ. Kɛnɛ belebele min bɛ yen sa, n'o sigilen don sigida duurunan kɔnɔna na Falaye, a taara ka taa i ɲɛda o kan. Min ye Alioune Ifra Njayi ye, ɲɛfɔli caman k'a ye. Nin waati in na, fɛɛrɛ kɛnɛ dɔ fana sigilen don, a fɔ ma sa ko farifoni waati. O baaraw fana bɛ senna bulonba kɔnɔna na. Bulonba yɛrɛ, dɔgɔkun tɛmɛnen, a ye a ka kalanta baaraw kɛ, n'o ye a ka rentrée culturelle ye. Baaraba minnu boloda don sa, Alioune Ifra Njayi y'i da don bɛɛ lajɛlen na, kɛnɛ minnu bɛ yen, k'a bɛɛ lajɛlen yira minisiri a n'a a nɔfɛmaaw bɛɛ lajɛlen na. Mamu y'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma, min ye seko ni dɔnko minisiriso ye, a se ye fɛn fɛn ye, a n'o kɛ bulonba maaw ye. Halisa seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na, dɔnkilidalaw ni fɔlikɛlaw ka tɔnjɛkulu min bɛ Falaye, n'a fɔ ma ko IAPREM, n'a ɲɛmaaya bɛ an ka petipetini Baye Bubakari Jara bolo, olu ye jɛrɛ kɛ nin kalo in tile 31, n'o kɛra sibiri tɛmɛnen ye, Bamakɔ Palais de la Culture la Falaye. Waleɲumandɔn kɛnɛ don, nka a bɛ tali kɛ fana min ye jɛkulu minnu faralen don ɲɔgɔn kan, n'o ye dɔnkilikɛlaw ni dɔnkɛlaw ni Mali seko ni dɔnko bolofara fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba in ye, n'o ye IAPREM ye. A ye waleɲumandɔn fana kɛ maaw ye. Minisiri Mamu Dafe b'o la, seko ni dɔnko tigilamaw bɛ o la, maa minnu sera k'u cɛsiri kosɛbɛ o la sa. Minisiri tɔgɔ la, maa min tun bɛ kɛnɛ kan, o ye Amadu Jabate, n'o ye chargé de mission ye. A y'a yira sa k'a fɔ ko min ye artisiw ye, u yɛrɛ ka tɔnjɛkulubaw tun bɛ kɛnɛ kan, i n'a fɔ Réseau Kia, ka taa se FEDAMA ma ni Adama Tarawele y'o ɲɛmaa ye. Baye Bubakari Jara, a ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma salonko kɛlen seko ni dɔnko san ye. Baara minnu bolodalen n'u bolo san nata in na, u y'olu fana ɲɛfɔ. IAPREM, an b'u fo k'u waleɲuman dɔn, sabula cɛsiri ni wulikajɔ, u ye caman k'a la artisi olu dɛmɛni na, i n'a fɔ FEDAMA ale bɛ cogo min. Falaye, dɔngɔnɔw olu tɔgɔla don sigiko sabanan, n'o ye Jina Dɔngɔ Mɔpti ye, ale y'o timɛ sibiri tɛmɛnen. Baara in, a kɛra Barema Bokum ale tɔgɔla ntolaci kɛnɛ kɔnɔna na Motikaw fɛ yen. Min ye guvɛnɛri ye sa, n'o ye Moti guvɛnɛri ye, ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan, général de brigade Dawuda Danbele, ka taa fara Moti yɛrɛmarakafo ɲɛmaa kan, n'o ye Elaji Isa Kansa ye, ale yɛrɛ dɔngɔnɔ ye Falaye. Dɔngɔnɔw bana ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ, ani siya fɛn fɛn bɛ bi bi in na ni olu bɛ Moti bankun kan Falaye, u bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kan sa. Défilé belebeleba kɛra seko ni dɔnko maaw, min ye bozow ye, ka taa se sɔmɔnɔw ma, min ye filaw, bamananw, jɛgɛmɔnnaw ni busew, u bɛɛ lajɛlen nana ka na tɛmɛ kelen kelen. Min ye motikaw u ka nin ɲɛnajɛ in, san o san ko nin sigilen don sen kan, min ye dana jinadɔngɔ bolofara min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la, olu de kɛlen don ka nin ko in sigi sen kan san o san, dɔngɔnɔw tɔgɔla don ka se k'a ɲɛnamaya. Ale ni Ogobanya Falaye, Ogobanya dɔgɔnin tɛ nin ye sa wa? Ɔhɔ, nka nin kɔni bɛ ka kɛ Moti. Moti yɛrɛ filadugu don sa, nka dɔngɔnɔ ka ca yɛrɛ. N'i ko i bɛ Moti dɔngɔnɔw gɛn bi Falaye, mɛri yɛrɛ ye dɔngɔnɔ ye. Ɔhɔn, Elaji Isa Kansa ye, ale yɛrɛ ye dɔngɔnɔ ye. Ka bɛɛ lajɛlen fo yen Motikaw fɛ yen. Min ye hôtel Kanaga maaw ye, olu y'an ka maa ye Falaye. An n'u ye biennale, Moti biennale baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. An b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Burkina Fasokaw fɛ yen, Falaye, u ka pankuru n'o ye Air Burkina ye, maa si ka dɔrɔmɛ t'a la tuguni. Han, waati tɛmɛnenw na, a kun yira k'a fɔ so min ye groupe Aga Khan ye, ale tun kɛlen don ka musaka di yaasa u ka se ka pankuruw sɔrɔ. Nka waati labanw na, a nana ye k'a fɔ sa min ye groupe Aga Khan ye, ale y'i sen bɔ ko in na pewu, Falaye. Kabini Roch Christian Marc Kabore ka waati la, n'o tun bɛ fanga la waati min, a yira sa k'a fɔ ko Aga Khan kun ye taara, ale y'i sen bɔ. Min ye kɛmɛ kɛmɛ sarada la kelen, o de tun bɛ baɲumankɛw bolo, ale ni jagola jamana kɔnɔden dɔw. Min ye Burukina jamana ɲɛmaaw ye, conseil des ministres tɛmɛnen na, u y'o san ka fara u ta kan, kɛmɛ kɛmɛ kan, a bɛɛ lajɛlen. Bi bi na, Mali, Burukina jamana, ale de ta ye Air Burukina ye, Falaye. A kɛra faso ale ta ye bi bi na Burukinakaw olu fɛ yen. O b'an ladon min ye kɔkan kibaruyaw la. Kɔkan kibaruya mun na halisa ji bɛ ka da min sɛnɛ kan, o ye Mamadu Awa Gasama, ale ka kasoladonni ko in ye. San 3 datuguli, san 3 sen kana don Kɔdiwarikaw fɛ yen, miliyɔn 5 k'a ka o sara. Kɔdiwari, Benɛ, ale ni min ye Niger ka ko in hukumu kɔnɔna na, Falaye, Benɛ ni Kɔdiwari y'a yira sa k'a fɔ ko kuma min fɔra olu ma juma tɛmɛnen, k'u ma jɛn n'a ye bi, u ma jɛn n'a ye sini, u sen tɛ binkanni in na Nizɛrikaw fɛ min kɛra janvier kalo tile 28 k'a dugujɛ a tile 29 na. U t'a kalama, u t'a dɔn maa min y'a kɛ, u ma maa kɔkɔrɔma don. Ka kɛɲɛ ni général Abdramani Cani, ale min y'a bolokɔni ɲɛsin u ma, jamana fila in y'a yira sa k'a fɔ k'olu tɛ se k'o kɛ, sabula u sigiɲɔgɔn n'u balima n'u teri jamana, o de ye Nizɛri ye. La Guinée Bissaukaw fɛ yen, Falaye, Guinée Conakrykaw fɛ yen sa kɛ, musow ani feerelikɛla minnu bɛ Conakry duguba yɛrɛ kɔnɔna na sa, n'an b'a fɔ o ma sa ko Conakry dugu kɔnɔna yɛrɛ, Falaye, Kalum, olu wulila k'u jɔ dɛ, ko sabula nin waati na, Mamadi Dunbiya ka maaw wulilen don k'a fɔ sa k'u ka taa ka bɔ yen, ko baaraw bɛna daminɛ, Falaye. Dugudenw ye wulikajɔ kɛ k'a sira sa k'a fɔ ko Mamadi ka kuma u ni baarakɛla ninnu ɲɔgɔn cɛ. Mamadi ko jagoya don, ko f'u ka wuli, Falaye, ko sabula jamana tɛ se ka dilan cogoya si la k'u sigilen to nin yɔrɔ ninnu na, wa ko min ye u ka minɛnw n'u ka fɛnw kɔni bɛna na lakana yaasa u ka se k'u ta bɛn ni kelenya kɔnɔna na, ko nka baara in a tɛna se ka jɔ. Guinée Bissaukaw fɛ yen, fanga sinamatɔ min bɛ yen, n'o maa tun bɛ kaso la, n'o ye Domingo Simone Parera ye, Falaye, u y'ale labila jumadon, kalo caman kɔfɛ sa. A tun bɛ kaso la sabula fanga daraki min tun kɛra yen, a yirala sa k'a fɔ ale de kɔni tun ye fanga ngaradaba ye zen na sa, ko a kɔni bilara Ala ni CEDEAO ale ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na. Benɛnkaw, u y'a yira, Falaye, k'a fɔ ko fanga daraki min tun kɛra olu fɛ yen, n'o bɛnna desanburu kalo tile 7 ma, n'a ma se ka sen sɔrɔ, o hukumu kɔnɔna na sa, Nizeriya sɔrɔdasi maa 260 de kun nana Benɛnkaw fɛ yen kunun, ko k'olu y'u ka kasaw cɛ han ka taa u faso la pewu, sabula k'u ka jamana mago bɛ u la. Sɔrɔdasi 260 in tun bɛ kan min kɔnɔ sa, o ye to kan Tɔgbin ye. U y'a yira sa k'a fɔ ko jɛrɛ yɛrɛ kɛra sa yaasa ninnu maa ninnu u bɛ se ka segin ka t'u faso la cogo min na, bolodi ɲɔgɔn ma ani ɲɔgɔn faamu hukumu kɔnɔna na. Nizeriya kelen in kɔnɔna na, Falaye, maa 25 o de faara wulikajɔ senfɛ, Boko Haram maaw ye wulikajɔ min kɛ yɔrɔ in na sa. A kɛra dugu min na sa, o ye Sabo ye, Sabo Garikaw olu fɛ yen, Borno o marabolo kɔnɔna na. Nizeriyakaw yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko min ye banbaanciwale ka wale kɛbaw kɔnɔna na, ka na mugu de ci maaw la ko ye, Falaye, alamisa tɛmɛnen. Waleya in, maa minnu kun don sa, u tun bɛ baara la dɔ de ka chantier la, sojɔlaw de kun don. U nana ka na mugu ci olu de caman b'a la, maa 25 de ni tora a la. N'i ye yɔrɔ in ta k'a jateminɛ, a bɛ n'a fɔ Donald Trump yɛrɛ tun ye gosili kɛ dugu min na dɛ n'a ka pankurun ye Noël waati la, ko o dugu kelen in o de don. RDC, ale y'a yira sa k'a fɔ ko a jɔrɔlen don kosɛbɛ, sabula maa 200 o de fatura dugukolo yɛrɛyɛrɛ senfɛ, dugukolo yɛrɛyɛrɛ min kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen sanubɔyɔrɔ dɔ la, n'o ye Rubaya ye. U y'a yira sa ko yɔrɔ in kɔni bɛlama bilama kɔni a bɛ jɛkulu bolo, o ye M23 ye, wa min fanga yɛrɛ tɛ se ka se a kɛnɛ. Farafinna ko ka ca dɛ, coltan bɔyɔrɔ de don, Falaye. Donc M23 de kɛlen don k'a minɛ dugukolo yɛrɛ yɛrɛ la. Bon, olu tɛ se ka gɛrɛ, i y'a ye, ninnu nu mago foyi tɛ mɔgɔ ni na. Olu ko dɔrɔn n'olu ta bɛ sɔrɔ dɔrɔn, a banna, olu ka sira foyi tɛ a la. États-Unis, min ye Trump ye, a ko ko pankurun ale ni jikankurun caman, ko olu labɛnnen don a bolo, ko nka k'a b'a dɔn k'a fɔ min ye Irankaw ye, u bɛna n'a lamɛn, u ka bɛnkan sɔrɔ yaasa jamanaw fila ninnu bɛɛ lajɛlen u ka bɔ nin ko in hukumu kɔnɔna na. Farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ, Falaye, n'o y'a sɔrɔ Senegali gouvernement kun ko ko ale bɛ ɲinini kɛ yaasa ka se ka wuli ka jɔ kɛ TAS la. Min ye Senegali fédération ye, ale ko ko ale tɛ kow ye ten cogo la koyi, ale t'a fɛ fiyewu u k'a fɔ k'u bɛ wuli ka jɔ kɛ ka taa se TAS la, k'u ma jɛn ni CAF ka sanction ye. Kalo tile 31, Senegal Fédération a y'a yira sa k'a fɔ ko waleya min kɛlen filɛ nin, u y'a mɛn. Min ye Pape Thiaw ye ka taa se Ismaila Sarr ma ani Iliman Ndiaye, ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka fɛnw, k'u bɛna n'o jɔ a kɔrɔ ka musakaw ɲini ka di min ye CAF maaw ma. Nka Maroc kɔni, ale ko k'ale ma sɔn. Ligue des champions africain na sa, n'o bɛ an yɛrɛ kunkan bi, Mali ale ka tɔn min bɛ yen, n'o ye Stade Malien ye, n'o ye jɛmanw bɛ jouer, jɛmanw bɛ se sɔrɔ ye fala ye, olu bɛ groupe min kɔnɔ na, o ye groupe D ye. Taama o kɛra ka taa min ye Angolakaw fɛ yen, Stade a ye 0-0 kɛ yen. Tile naaninan hukumu kɔnɔna don. Min ye jɛmanw ye, u ni Petro Atletico de Luanda, n'o de tun bɛ ɲɔgɔn na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa, Stade kɔni ale taara ka taa 0-0 kɛ yen. Fala ye ko balontan in ban waati selen miniti 75 ma, min ye Angolakaw ye, k'u ye penalty sɔrɔ k'a jɛ. Han, u ye penalty sɔrɔ k'a jɛ. A taara poto, k'a taara o de gosi ka segin, u tilara k'a susu ka na. Min ye Ngolo Tarawele, k'a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ. Nin b'a yira sa ko Stade Malien kɔni, kuru 8 bɛ ale bolo. Kuru 3 o de bɛ ani fɔlɔ cɛ, n'o ye Esperance de Tunisie ye, ale bɛ kuru 5 la. Ale kun bɔ sisan, ale kɛra kuru 6 ye. Kuru 2 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ sisan, sabula Esperance ye nul de kɛ, o b'a kɛ kuru 6 ye. Stade bɛ kuru 8 na. Min ye o ntolatan ye sa, siɲɛ wɛrɛ e ko Bamakɔ yan, dɔgɔkun nata ye tile duurunan hukumu kɔnɔna na, fala ye ani Esperance don dɛ, o bɛ kɛ Bamakɔ yan. O kɔni, o ye finale ye sa. O ni maa min b'a fɛ ka taa quart de finale la, sabula quart de finale de bɛ na nin kɔfɛ. Ahan han, Stade Malien kuru 8, o kɔrɔ hali ninnu y'u dasi, o bɛ o fila bɛɛ bɛ se ka qualifier. C'est vrai, ne ko bokuru in bɛ bɔ dugu jumɛn na dɛ, min tɛ ka foyi, a yɛrɛ ye kuru 1 sɔrɔ ka bila a kun. Falayi, an ka tɔn ye fila ye ni Stade bɛ Ligue des champions na, n'o ye ŋanaminɛ ŋanaw ka kɛnɛ ye. Maa minnu bɛ yen sa, n'olu ye u ka jamanaw kupu ta, Joliba AC ale de bɛ ka an jɔyɔrɔ fa ye. Kununko min ye USM ye ka bɔ Alizekaw fɛ yen, olu taamana ka na Bamakɔ ka na tile naaninan hukumu kɔnɔna na, 0-0. Joliba ma bi don, olu yɛrɛ ma bi don. Hɛrɛmakɔnɔkaw ko min ye tile 3 dasiko 3 kɔfɛ, u bɛ k'u kun kɔrɔta dɔɔnin, nka k'a tɛ labɔli kɛ. Kunu 0-0, o bɛ Joliba kɛ kuru 4 ye ntolatan 4 o kɔfɛ, kuru 1 ntolatan 4 kɔfɛ. Ko nka k'u jɔyɔrɔ a man bon kosɛbɛ tuguni han, sabula maa min b'u ka gurupu ɲɛmaaya la, kuru 10 de b'ale bolo, a ka dankan ye kuru 6 ye. Joliba tɔ tora ntolatan 2 ye, kuru 1 de b'a bolo. Fala ye k'a garisigɛ ka dɔgɔ kosɛbɛ, nka min ye balontan don, an b'a fɔ sa min ye Hɛrɛmakɔnɔkaw ye, Ala ka u garisigɛ diya. Nɛgɛsoboli Mali ale kɔnɔna na, fala ye min ye guvɛnɛri ye, ale tɔgɔla jɔnjɔn tun sigira sen kan kununko. Min ye boli ye sa, sibiri tɛ de, sibiri don. Min ye boli ye sa, a yirala sa k'a fɔ ko nɛgɛsobolila 73 o de nana kɛnɛ kan ka bɔ tɔn 8 kɔnɔna na, maa 16, i n'a fɔ anw ɲɔgɔn ko an y'an senbɔ ko in na. Jɔnjɔn a taara maa min fɛ, o ye Club Cycliste de Ɲɛna ye. Ɲɛnakaw, olu ye Ganadugukaw ye. Fala ye i b'a sɔrɔ sinafɔw dasi han. An ka taa kɛnɛ kan, Keba Jalo tun bɛ yen. Ko in denfa tun ye Sala Babi ye. Fuseni Male, hakilina min bɛ ne la vraiment, fédération k'a filɛ u ka nɛgɛsobolila ninnu mun bɛ taa nɛgɛsoboliw kɛ kɔfɛ ka Mali présenter ani Mali kɔnɔ yan, u ka solution bɛɛ kɛ k'u bila condition ɲɛnama la, parce que nɛgɛsobolilaw b'an fɛ yan, mais n'i y'a ye hali sisan tɔ bɛ ka kɛ a la, nɛgɛsobolilaw tɛ condition la. N'a fɔra ko nɛgɛsobolila ka nɛgɛso boli ka tila ka nɛgɛso jɔ, nɛgɛsoboli b'ale ka taa damanda la ka taa wari ɲini, e yɛrɛ k'a filɛ. Bon, ka tila baara ka ca ka taa olu kɛ bolo sisan, fɛn o fɛn bɛ yen n'u bɛ nɛgɛso boli, u bɛ taa jamana présenter, fédération jamana yɛrɛ k'u ta, u tɛ diɲɛ baara. Ka ko ka bon i bolo, mais dɔ ka ko man bon i bolo, mais jamana bɛ taga ɲɛtaga sɔrɔ ko o ko la, i k'i jija o la, o de fɛn fana bɛ se k'e ka avantage sɔrɔ. An mago de bɛ o la bi. An bɛ yɔrɔ min na komi bi bi in na, Mali nɛgɛso boliko la, anw bɛ jamana ko de la, an tɛ mɔgɔ ko la quoi. Badi n'i y'a ta k'a lajɛ bi, Afiriki bi, anw de bɛ ten ka dɔɔni bi. An tun bɛ siran Burukina ɲɛ fɔlɔ, mais bi bi in na, an bɛ Ala fo, an ni Burukina bɛ se ka comparer, i n'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na komi bi bi in na. O de y'anw ka ɲɛtaga ye, an yɛrɛ supporter, ne yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la, n bɛ yɔrɔ min na komi bi bi in na, nɛgɛsoboli bɛ se ka sankɔrɔta cogo min na, ka jamana sankɔrɔta. Bon, an bɛ fɛ ka min fɔ u ɲɛna, u k'u hakili to o la, an mago kɔni b'o la. Ne tɔgɔ Saka Kone. Bon, fɛn min ka di ne ye nɛgɛsoboli la, jamana ɲɛmɔgɔ k'u jija a la cogoya min, min bɛ se min na, u k'o bila a la, o de ka ɲi. Yɛrɛ hali kɔsan na, Suspension min kɛra yala k'a tɛ taa tour kɛ yɔrɔ bɔ tiɲɛ na an ma se ka kun dɔn a la quoi, mais n'u kun sera ka bɔ k'a kun ɲɛfɔ an ye, o de kun ka diya ye. Bon, welewelekan min bɛ ne fɛ, u k'a lajɛ min bɛ se min na, u k'o bila a la, o de ka ɲi. Tɔgɔ ye Bubakari Sangare. Bon, gɛlɛyaba min bɛ Mali nɛgɛsoboli kan, gɛlɛyaba kojugu tɛ, parce que baara min bɛ yɔrɔ na bi, a bɛ ka faamuya. Anw y'a kɛ waati min na ani bi, u ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ. A bɛ ka faamuya. N bɛ foli lase an ka présidentw ma o yɔrɔ la, n'o ye Sidi Bagayogo ye. N b'a fo kosɛbɛ ka d'a kan boli a bɛ ka taa cogo min na, o b'a yira dayɛlɛliw bɛ ka kɛ. Donc bi boli na, n bɛ se k'a fɔ tiɲɛniw de ye leaderw sɔrɔ, mais o tɛ ban baara in kɔnɔna la, parce que ni panne y'i sɔrɔ, jagoya i b'o o da o don ta cogo de kan. Yan tɛ ma gɛlɛyaba ye boli kɔnɔna la. Bon, bi ye saison dayɛlɛli ye. An bɛ ci ka ballon na course la, course course, an bɛ taa victoire kama. Ni le ta tɛ don min, i t'o sɔrɔ. N'o tɛ an bɛ course 100 kɛ, an bɛ taa bɛɛ kan ye kama. Bon, n'i y'a ye an ma min sɔrɔ, c'est que an ta t'o don ta ye. Nɛgɛso tɛ kuma caman ye. Min bɛ kɛ gitɔrɔ kan, a bɛ mɔgɔw fa. An tɛ kuma caman fɛ nɛgɛsoboli la. Halisa k'u ka baara kɛ, ko mɔgɔw ka baara kɛ, ka kumaya dabila. An bɛ baara fɛ ni kuma ye. Ne ye Jibril Kone de ye. N ye RNSD ɲɛna entraîneur de ye. E yɛrɛ ka jama lajɛ, an fɛ Mali kɔnɔ yan bi, nɛgɛsoboli a ka di bɛɛ ye. Bon, ne ye fɛn min bila en place, o ye entraînement de ye. Bon, ni yɛrɛ boli yɛrɛ la, ne ma entraînement ɲɛnama kɛ yɛrɛ, parce que souvent an famana ka entraînement, an famana ka boli kɛ. Souvent boli bɛ da, a bɛ wuli, a bɛ da, a bɛ wuli. Bon, donc o yɛrɛ de tun y'an découragé. Mais semaine tɛmɛnen, an nana a rassurer k'a fɔ ko boli kɔni bɛ kɛ. Donc n ye n ka jeunes wele k'u fara ɲɔgɔn kan, k'u lamotiver ka entraînement kɛ. Alhamdulilayi, entraînement ye résultat de filɛ. An ye nɛgɛsoboli dɔgɔda an ka Bamakɔ gouverneur ye, Bamakɔ kafo ɲɛmɔgɔ, sabula mɔgɔ don, a kɛra mɔgɔ ye, mɔgɔ min kɛra mɔgɔ tilennen, mɔgɔ min kɛra sariyatigi ye. Depuis a bilana Bamakɔ kafo kunna, a bɛna wagati min na, a y'a sɔrɔ nɛgɛsoboli jɛkuluba, n'o y'an ka fédération ye, ɲagami tun b'a kɔnɔ. A ɲagami kun jiginnen don fo ligiw la. A nana, a ko ko ale tɛ mɔgɔ ɲɛda lajɛ, ale bɛ sariya de lajɛ. Sariya ye fɛn min fɔ, an bɛ baara kɛ o sira de fɛ. A n'a ka mɔgɔw, je pense que u ye baara kɛ o hukumu de kɔnɔna na, ka ko bɛɛ sigi sen kan, ka ko bɛɛ lajɛya bɛɛ ma. Maa o maa n'i tɛ sariya kɔrɔ, ale ni i tɛ jɛ, ani i tɛ se ka fɛn fɔ. Donc ne hakili la, a ye farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ de sɛgɛrɛ ni o ye. Donc ka se ka farikolo ɲɛnajɛ ka basigi don a kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an nɛgɛsobolilaw b'a la, mais Bamakɔ boli fɛ farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ. Donc ce qui fait que aujourd'hui an bɛ se k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ bɛ sira ɲuman kan Bamakɔ. Kɛra denfa ye, bonya de don. O bonya, n b'o se Sidi Kuluba, Sidi Bagayogo ma, o min y'a président, o ni Buguri yɛrɛ, o n'a jɛɲɔgɔn, u jɛɲɔgɔn bɛɛ. Ne bɛ balontan kɔnɔ, mais ne tɛ balontan dɔrɔn, ne bɛ malidenya ko ɲɛnajɛ bɛɛ. Fɛn bɛɛ bɛ se ka na ni malidenw ka sankɔrɔta n'u ka danaya ta ka da ne kan ko ko la, ne bɛ to kɛnɛ de kan. O de y'a to n tɛ n bɛ nin kɛnɛ kan bi, parce que u ye danaya ta ka da n kan k'a fɔ ko n ka n jɔ a denfaya kɔrɔ malidenya yɛrɛ la, o ni malidenw ka ɲɛnajɛ ɲagariko kɛnɛ kan. Sala Babi, ale ye Tumutu ligi balontan o président ye. Min ye farikolo ɲɛnajɛ sugu bɛɛ, ale kɔni sen b'a bɛɛ lajɛlen na yaasa ka se ka denmisɛnninlakaw olu dɛmɛ seko ani dɔnko. A b'o o damayira kɛ yaasa ka se ka min ye denmisɛnw olu dɛmɛ. Fala ye senfili ni bolofili a fédération bɛ n'a fɔ ma ko taekwondo, a ye ɲɛmaa kura sɔrɔ. Ɲɛmaa kura in, a tɔgɔ ye ko Aminata Tarawele, Aminata Maku Tarawele. Nka min ye silakaw, a bɛ olu ka sigi la. Usman Si, o denkɛ n'o ye Mɔkutari ye, ale furumuso don. Fala ye min ye maa kofɔlen ye sa, u ka jɛrɛ de kɛra, n'o y'u ka assemblée générale ye. Ale de sugandira k'a bila Alu Badara Tarawele nɔ na. A y'a yira sa ko baara kɛcogo ɲuman, a bɛna n'o sigi. Baara in kɛra sibiri tɛmɛnen, min ye bibliothèque nationale ale kɔnɔna na. Ni assemblée générale min filɛ nin, n'o tun ye kalata fana tun bɛ a la. Maa min n'a n'o tun bɛ ɲɔgɔn na sa, o ye fédération yɛrɛ président kɔrɔ ye, n'o ye maître Alioune Badara Tarawele ye. Ale ye huitième dan ye. Min ye Maku Tarawele, ale ye quatrième dan ye. Fala ye kalata kɔfɛ sa, a yira k'a fɔ sa k'a kɛra 4-2 ye. O la sa, Badara ale y'a jɔyɔrɔ di Maku ma. Maku, maa min don, a ye médaille d'or sɔrɔ Jeux africains na Maputokaw fɛ yen. Min ye taekwondo quatrième dan o don, a y'a ka sew n'a ka dɔnko bɛɛ lajɛlen yira ka se ka baara kɛ taekwondo hukumu kɔnɔna na. Min bɛ ɲɛ yira a la baara bɛ se ka kɛ cogo la sa, a ko k'a na baara kɛ tilennenya ni laadiriya kan yaasa baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na. Maa min n'o dasira Fala ye, n'o ye maître Alioune Badara Tarawele ye, a ye Maku fo k'a waleɲuman dɔn k'a denmuso don. N'Ala sɔnna a ma k'a n'a dɛmɛ baara in na a ka se ka ɲɛ a bolo cogo min na, sabula ale tɛna se k'i sigi fo a ka wuli ka jɔ kɛ u kɛrɛfɛ yaasa u ka farikolo ɲɛnajɛ in a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na. Minisiri tɔgɔla sa, maa min tun bɛ o ye Jangina Keyita ye, ni ale ye DNSEP o maa ye, ale fana y'a ye se in a lakodɔn minisiri ale tɔgɔ la. O la sa, min ye Aminata Maku Tarawele, n'u b'a wele ko Madame Sy, ale de kɔni bilalen don bi bi in na sa Fédération malienne de taekwondo o kunna. A y'a yira sa k'a fɔ ko a yɛrɛ ka baara ye auditeur ye, n'o ye sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli baaraw ye, a b'o kɛ. Petrobama kɔnɔna na, directrice marketing don o yɔrɔ la. Bi fala ye baara ninnu a b'a ɲɛdɔn, sabula a ye baara caman kɛ diɲɛ seleke naani fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. K'a fo k'a waleɲuman dɔn. Fala ye min ye an ka jamanakuntigi kɔrɔ Alpha Umaru Konare, bi février kalo tile 2, o b'ale kɛ san 80 ye. Alpha bangera février kalo tile 2 san 1946 Kayikaw fɛ yen. O y'a sɔrɔ Mali a bɛ fɔ ale ma ko Soudan français. A fa o ye Dugukolo Konare, a ba o ye Bintili Jalo ye. Maa min don, a y'a ka kalan kun fɔlɔ kɛ Kayi duguma kalanso la, n'o ye tubabu kalan ye, ka bɔ yen ka tila ka taa sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Kayi lycée moderne, a y'o fana kɛ collège moderne, a y'o kɛ Kayikaw fɛ yen, ka sɔrɔ ka na lycée Terrasson Fougère kɛ, n'o ye Askia ye bi bi in na. Maa min don, a dɔnnen don, sabula an ka jamanakuntigiya kalata sira fɛ, fala ye ale kɛra fɔlɔ ye, a ye san 10 kɛ. Union africaine, a y'o ɲɛmaaya kɛ. Ekɔli karamɔgɔ don, wulikajɔ ni cɛsiri a y'o kɛ. Musa Fanga fana na, a kɛra Mali farikolo ɲɛnajɛ, Mali seko ni dɔnko minisiri ye. Maa min don, Alpha Umaru Konare, a tɛ fɔ maa ye tuguni, sabula ɲininikɛla min don, a dɔnnen don kosɛbɛ. Nka a tilalen kɔ a ka kalan ninnu bɛɛ lajɛlen na farafinna kɔnɔna na sa, a ka sɔrɔ ka taa, a bɔlen ENSUP la, a ka sɔrɔ ka taa ka université kɛ Varsovie-kaw olu fɛ yen. Bi bi in na sa, a sigiyɔrɔ o bɛnnen don Titibugu ma. An b'a fɔ sa ko Ala ka si jan ani kɛnɛya di président ma, ani an yɛrɛ fa, sabula Mala ale ni Atu n'a tɔ ni Dugukolo ni Ibaw, olu bɛɛ lajɛlen ka cɛkɔrɔba don, an yɛrɛ fana fa don. Fala ye, an b'a fo ko Ala ka si jan ni kɛnɛya di an ni président ma. Tikenja Fakoli ye bataki ci an ma k'a yira k'a fɔ k'a dusu kasilen don. Fala ye, ale kɔrɔmuso, n'o ye Ayisata Dunbiya ye, n'a cɛ sigilen don Kurumalakaw ka sigi kɔnɔna na, ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la Kɔdiwarikaw fɛ yen. Tikenja ko sa ko a b'a ɲini bɛɛ fɛ, bɛɛ ka dugawu don k'a kɔrɔmuso in ye, sabula kɔrɔmuso in tun bɛ baya jɔyɔrɔ de la ale bolo nin waati in na. A bɛ dugawu don kɛ sa ko min ye muso in ye, muso a kɔrɔmuso in ye, ko Ala ka a dayɔrɔ sumaya. Ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. An sera ka kibaruya minnu sɔrɔ aw ye bi ntɛnɛndonya in na, o de ye nin ye. Ne ani Falaye Keyita ni Famara ka taa fara Keba kan, nin ye aw tulo an'aw ɲɛw garisigɛ ye. Ka dugawu don kɛ sa min ye monsieur le maire, n'o ye Siriman Bacili ye, k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn. Le génie Cɛrino Umar Asi Jalo, k'a fana fo Bayiba mairie du district kɔnɔna na, Sori Kɛmɛso fulamuso min kelen min bɛ yen ni nɔnɔfilen b'a bolo Bamakɔ, ni bɛɛ lajɛlen fala ye Jaba Sidibe, k'a fo k'a waleɲuman dɔn Salakaw ka sigi la. Maninkaw, k'an b'u fo. Bi an taara cɛncɛnbɔ danga min na, fala ye, aa, a kulubalilaka ka ca dɛ, a n'a maa kuntan. Ɛn, Jaralaka ye maa ye de. Kelen bɛ yen, un petit petitni, ko ne nana siɲɛ wɛrɛ k'ale bɛ sɔ di ne ma. N k'a ma i kelen n'i ka sɔ dun ye. K'u bɛɛ fo cɛsiri ni timinandiya. An ka kɛ an faso fɛ, fala ye. N'an kɛra an faso fɛ, an kɛra an yɛrɛ de fɛ, sabula o de ɲɔgɔnna tɛ yen. Ala ka tile hɛrɛ d'an ma, Ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen. A k'an bɛn waati wɛrɛ.